Mais Mouna, pourquoi? Non, président Corli drone ke fam begera mangay. Na so into down mo Franci Petit. Ni ne kele ne bi kele, ni ne boya ne bi boya. Abana. Me jero diu. On te sera mo koshi. Ko dabi ku ne ga micro be ne ra bulo. Ni en kele mi. Ni en boya bi boya. Tienu. Ni muso ya yɛrɛ kɛ muso ye, I bɛ musoya minɛ. Tienu. Ni cɛ yɛrɛ kɛ cɛ ye, I bɛ cɛya minɛ. Tienu siga to la. Diɲɛ bɛ ten de. N'i ye mɔgɔw bonya, o b'i bonya. Ay galon te fiu. Aramade yere N'i wa ka ko kuyi. wuli bɛɛ ko cɛ i ni nin ka kan, o fana i t'o ɲɛɲini. More te mo bingo ko so imaja. So njara ere. Fɛn jara dɛ. Toro wallahi. Hali ni min y'a dan ne b'a dɔn a jara. Mene parti ni fitin drone donc so into be na dawma ha. Mais prince ni mo be so into la jona ay commentaire man blasa président son to da ma faire vite là. Ayo abonné. Tic tic. Kako abonné aga prince en vie bladron. Son to la bla jona faire vite là. Donc mo live ko na mo be prince en vie la femme be fait 500 na mo be so into la. Non mo be so into la prince en vie a tieni ga femme be 500. A bla femme be fait prince en vie. Donc, non, je suis in la sens dans l'état ben. Prince à vie. Non, je suis in la comme bega prince à vie là. Banam bila o de na ki sata o ni denu di to o do mo ba la mo. Quand prince à vie là pour gagner so in tosro. Prince à vie, ayo blanc so in tosro. Non, ne ma so in la mere, mais so in to kadi. Mun bla la kadi ga temo ga chien bakedi. Bamatoy. Prince à vie.